kono sosila pale kono राजन की कहाँ हो गई? ko ni aramana de ko kungolo de nyagamina ka du mega sosila fo ko be kaburu kono kono पता ना होकर कहाँ भाई इसका इलाज ko ni ngoni fadi fato de do छाया के झाड़ फूक करके इलाज करने वाला fakiri be ka furake हमने आज एक fakiri ma sebe islame do ale de be furake ya अस्सलाम वालेकुम अनवर fakiri are be ka te ma be maufu फकीर बाबा नमस्ते kaina aina jemisanu ne duruga ka feti ko fakiri baba ere islame badi gabiye duruga ka feti mune bina inni dola ala kwala ere ko de kanga nyoko mbuya ni nyoko nga dine jemisanu de do nuka niso jai bi ne rabu de malal na dine kelela खाएं सब लोग बेहिचक खाएं अरे रामू ako mume ko suro ko ne de mi ka sira amanye ne ke asira ni ka bu jemisanu blaga ka shi a che ofe a te sira muna ima bo ka amanye ne ke kamini dugu jara na nai चुप रही सुकरा बच्चा nyegene ke ema nyegene ke bige nyegene ke सुकरा बच्चा सुकरा we ko sidane ababla ko sidane bodena hayembla bona hayembla akidan ki get time चुप kai banana abai banana ido nala abai refaga na ma furu ne ma abai refaga ko feli fade de la e bi no ga sisa ai do na so kono bo muso e farla bo बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम abe ala wele इस शैतान से हिकर रक्षा abe ali wele हिकर रक्षा sai jugo me muso e farla gadla ये अल्लाह के पाक खाक बा भूत पिशाचो खाक ko sidane bo ni do kasola bele jele nyana muteli kono muso mbla ए चुप कर ए एकरे भीतर jago e mi faiwa bo farla छोड़ दे शरीर के ई का पागलपन है ni ma bo metasma yeliga की बानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अली बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम do boti ngono sisa छोड़ दे muso mbla ए ko karim ai ni da su na bi tana e dugu mana klaba jini सीता बहन जी बच्ची के ले जाइए aw जी बाबा kai tana so aga blaga lafiya kon ta jume ya ko ga so sila be kulula a do na kaburu kono kono पहले हम तो हम aw ka ke do na bi nyana bo e ka na so sila bo na so sila bo रुक जा kono ma pegi joa ai ki bab gomna ई का करल बा ai ngani bab gom हमने ki ni mon na sa ku be furage da kon da furage क्यों ni ठीक होत da बा furage ni इंसान के बचावे खातिर ओकरा भीतर kon nunu be furage chugo mi eta do खातिर तगड़ा furage na furage li be na ta bolu मजा थोड़े आवेला बिटिया आज के जमाने में आप भूत प्रेत e kono madala ka fonni e be dina era kala mo विश्वास करे लो ma be ni imo nyam neta तो भूत होके लनी हो बाने के पड़ी e ago kono ba do ka fo e mbe dina fa mo ni ni e ti saka ni te furage ni te ulu furage chugo do wa ite na kala ne ka barala तू कहलस के दर्द हो रहल बा अब बतावा वो दर्द देखा ichi ki gala je ne be ni be furage ई हवा दिखा सके ne ka yore na bo ad ma de jolu gumi no no gara no no gara ne chere be dugu bela jere na ne ma jolu furage सच ना हो खेला ऐसन राउर कुरान e ko ma chama ma fo ga bi fendo ji fendo wi o de fendo o ne ga fendo ni ga fendo ba ni be dugu ma onyi ngola ne ti dina ni na la so na ma kama ne ba furage तोहार कलावा बादल सच बात है फकीर के ताबीज भी फकीर तो नहीं गडू वालिया सच बात है हमार नींबू बादल भी सच बा भगवान के सर झुकावा wanti bara ke ni bera ke ma ke ni ala to kodi ई मानसिक रोगी से ऐसन बर्ताव o ko bugali ba ne me mala ta sa जान खतरा बे बा यहाँ एकरा के रवा से o ko kana bugali ago ane muso magara nywa na yoro mi सुनो ago ijo असली खतरा ago femi me ko ga jugu chenta ama boko chenye fadowa jine jugu be ko subaga be ko e kiba ga ne pe na marawa हमरा सामने ना ga tena soro go ko ne ti ne ga ika du ko no mo go ni na ये इतना यकीन से कह रहा ai go foita la ai ki jo हम कहनी ना ko ni nu ble ni ti saka ne ne ga ngoi
fakir dabali bana ako ko jugu be muso ngo हेलो ako ina ni moge fe nyana fi me ko kela masaka sunogo sad my poor Rahul ako gi telia kana suna kela nyana fi sade बाकी कैसे eko lekele ngoro राजगढ़ में अच्छा अभी टाइम का eko lekele mase go nyana fi nku ko na masaka nyana fi nku ne ko na naire ko na dugu ina kama ko shugolo ina na ko be dugu dona la ko mina sa ko ga go ka masaka nyana fi nku kana na ga bi dugu dona la ko pale koroba ke vitamin बाहर जा रहल बानी ko mina sa ko ntime ha ayala la राहुल ko Rahul tede राहुल Rahul be mi राहुल Rahul be mi e ma fi biya ne यहाँ कहाँ है अलबाड़ो बेटी e ke vitamin यहाँ से वापस चल e be muinia ये हमारा राहुल आयल बा भीतर कौन ko kanata ko adama den fo ite ni soko no ya मत जा बेटिया ko ndega ka biya ka fle ni kan fle ka bi राहुल ko Rahul be mi पता ना कहाँ छुप गइल बा ha ke fene te dugu min do e bina do ni soko lo mai ngono ta o daire yela la sa राहुल Harun aya kundo so bai ngono no e pale koronye Harun dati राहुल anal gi be mine be labana segide कालिका महाकालिका आवा बिटिया wonde muso ऊपर आवा abi sanfe राहुल इन्हें ऊपर बा abi ki kono e इंतजार कर रहा अभी की कोनो? आवा बिटिया आवा nde muso yele sanfe आवा e ka yele bani sanfe अंदर आवा yele de fo sanfe अरुंधति ya kwa randati e ne fle so ngono ya कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा e mena ki ma kono ya sa an bɛ se ka min da o kan a b'a dɔn k'a fɔ an balima caman bɛ yen aw bɛ tunga fɛ dɔw yɛrɛ bɛ hali faso la yan bi u degunnen don tɔɔrɔlen don u ma n'u se n'o fɛn fɛn na a degun caman o de bɛ kɛ tɔɔrɔ ye ka sababuya kɛ n'i don dugukolo la papiye kow bɛ taa yala dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'u sa ni kɔ ka mɛn degun bɛ yala mɛ an ka wulikajɔ kɔnɔna na an nana ye k'a fɔ o si de ti yan ta la n'i b'i fɛn san a san yɔrɔ la fɛn min ni o ye a san yɔrɔ ye o de kama entreprise bɛ di ne ko ko nin fɛn in a tɛ se ka dan anw dɔrɔn ma o de ye an se a yɛrɛ bɔra ka PDG ka kuma mɛn a y'olu sɔrɔ ka fara ka PDG ne ko ni mɔgɔ min mago bɛ aw ka nɛgɛjuru siraw la ka taa Malitel la ka taa Orange la i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la. N bɛ se ka dɔ fɔ a ye ni mɔgɔ b'an ka nɛgɛjuru sira la Malitel o ye 66 72 17 05 kosɛbɛ Orange o ye 76 65 67 05 bureau yɛrɛ nɛgɛjuru sira o ye 20 24 10 24 n'i ye weleli kɛ nin fɛn fana waati o waati i b'an lasɔrɔ baasi foyi t'a la kɔnɔna na o ye nɛgɛjuru sira ye. nɛgɛjuru sira ye mɛ ni maa min mago bɛ aw yɛrɛ jabala la k'a fɔ a sigilen bɛ yɔrɔ min na donc n'a y'o dɔn a bɛ aw sɔrɔ cogo di. anw jabala an bɛ Bamakɔ commune 1 na. commune 1 Bulukatɔnbugu sugu la. Bulukatɔnbugu sugu la. n'i ye ɲininkali kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'i mago bɛ Bulukatɔnbugu PMI la sugu kɛrɛfɛ n'i sera immeuble min ba min bɛ yen anw ɲɛsin bɛ PMI yɛrɛ ma. baasi t'a la. anw bolo.
Okay. Agajala ni befaka entreprise pedi ni befaka ye ibina boso musula ni sera peminga kursi directi obi yoromena onyeshime imobulu mima agajala ibe ni baragoro bulu ibe asore ni ngalle mo mulo gante ko pedejela amsega fa ko ande sojara ko ala kanyeta ni boyani karama ala gadi entreprise manoye entreprise pedi ha ayala Rahul, kwa Rahul tede Rahul ebe mi Rahul ebe mi ema fi biya ne यहाँ कहाँ है अलबाड़ू बेटी? eke bitami यहाँ से वापस चल ebe muhini ya ये हमारा राहुल आयल बा भीतर कौन ko kanata ko adama dem fo ite ni soko no ya मत जा बेटिया kon dega ka biya ka fle ni kan fle ka bi राहुल kwa Rahul ebe mi पता ना कहाँ छुप गए बा ha ke fene te dugu min do ebi na do ni soko lo mai ngono ta o daire yela la sa राहुल Harun aya kundo so bai ngono no e pale koronye Harun dati राहुल anal ki be mine be labana segide कालिका महाकालिका आवा बिटिया wonde muso ऊपर आवा abi sanfe राहुल इहे ऊपर बा abi ki kono e इंतजार कर रहल अभी बा। की कोनो? आवा बिटिया आवा nde muso yele sanfe आवा eka yele bani sanfe अंदर आवा yele de fo sanfe अरुंधति ya kwa randati ene fle so ngono ya कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा emena ki ma kono ya sa Harun dati afarisi chera agwa Harun dati राहुल Rahul